Bubakari Sidiki, a k'i k'a dɔn nin wulikajɔ minnu bɛ sen na, nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔ hakili bɛ taa lakana de la. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, jamana in lakanako bilama kɔni, maa tɛ se ka fɛn fɔ a la. Sɔrɔdasiw bara k'u seko damajira bɛɛ kɛ. Bubakari Sidiki, a ko hali kɔsa in na, ntɛnɛn tɛmɛnen in na, Kɔlɔnjɛba min ye Buguni mara ye, an ka ayiwa finitigiw, n'o ye force armée, a Bubakari Sidiki, i k'a dɔn u ye faali da banbaanci jɛrɛjɛkulu kan i ko tɔn. Bubakari Sidiki, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ, u kun kɛlen bɛ ka labɛn jugu kɛ ni ka gɛlɛn kɛ dasira la, sabula u kun b'a fɛ ka binkanni walew ta yar'u ka ko tɔ kɛ b'o ye zani gelegele. U tɛ kɛlɛ kɛ bilen dɛ. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn u bi fara fara ɲɔgɔn na, maa damadɔ bɛ se ka taa bin yɔrɔ dɔ kan ka boli k'u dogo. O de banna. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn sanfɛ mɔgɔw, dabali min b'olu bolo su de finfin, Bubakari Sidiki, olu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ, hali miseli, u b'u to san legelege la ni k'a ye duguma. A ko min ye terroristew ye, u ka duguyɔrɔba dɔ tun bɛ yen, Bubakari Sidiki, sabula kun garilen bɛ wo kɔnɔ k'a fɔ min kɔni su ma ko ayiwa sɔrɔdasikulu dɔw tɛmɛntɔ, olu ka escorte, u bɛ taa bin olu kan. Ee Bubakari Sidiki, n'u kun b'a dɔn u t'a kɛ. Jaja sanfɛmɔgɔw, i k'a dɔn olu ɲɛ b'u la. Minnu bɛ duguma, olu kɔni y'a kɛ n'a fɔ ayi, anw ye lalatɔ de ye, an tɛ foyi kalama. Bubakari Sidiki, ka sin k'u firi ka taa ten. Jaja labɛn kelen bɛ. Bubakari Sidiki, ninnu ma bali ka bɔ n'u ko law law law. Ɛ Ala, yagadi ye su de bɛ sin ka pan pan ci. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn dɔw kunkolo dan, dɔw cɛ tigɛlen bɛ fila ye. Sɛbɛnnikɛla ko mugu min zurulu ka chef d'état major général ka fɔ la, Bubakari Sidiki, a barika bonyana. Maa kelen t'an ka cɛdenw na, i k'a dɔn kala ye min waasi. Bubakari Sidiki, u y'a bɛɛ lajɛlen fa ka ni k'a ban ten. Sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni kɛra ayiwa taamasiyɛn ɲuman ye, min kɔni y'an ka sɔrɔdasikuluw ka baara ye nin kalo tile 6, i k'a dɔn Kɔlɔnjɛba min ye Buguni mara ye. Sɛbɛnnikɛla ko Bubakari Sidiki, i k'a dɔn a tɔ ni tora min ye, olu ko an da ma se nin na, an da ma se nin na. Ɛ marifa b'e bolo, n'an bɛ kɛlɛ kɛ, k'e ta ma se nin na. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn min kun fa ka marifa fili, ka sabara fili k'a kɛ suraka watiri ye. Bubakari Sidiki, toyi, i k'a dɔn i boli to a bɛ sin k'i salo ka t'i firi duguma ten baw. Ee a bɛ ɲɛ o. Pa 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 pa. Min kɔni ye dugulamɔgɔw ye, olu ye nisɔndiya min kɔni kɛ ka bɔ ka sɔrɔdasikuluw fa kunbɛn, Bubakari Sidiki, a barika bonyana kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi, jamana den bɛɛ lajɛlen kan ka k'i damata sɔrɔdasi ye, min y'an ka finitigiw ye k'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ.